Karidon fitirimagɛn waati la Zeneb Banse ye tariku kɔnɔ san sɔrɔ ni tobili ye lɛri 120 kɔtigɛbali kɔnɔna na. Je me sens bien franchement. Tiɲɛ yɛrɛ la n lafiyara sisan komi ne ye tobilikɛla ye n tun ye nin hakilina ninnu ta kabini waati jan na k'a waleya n ye n ka baara lakodɔnniya mɔgɔw fɛ k'a jira fɛnɛ ko n ye Guaduna wara ye. Kabini tarata don na Abidjan ka bayirika caman ye taga ni ka seginw kɛ su ani tile fɛ ka t'u ɲɛ mɔnɔ bɔ vitiri la ka Zeneb Banse lajɛ a ka gadon waramusobaya la. Karidon fitirimagɛn a ka layidu waati kuncɛ kuma la Zeneb tun ye a danatigɛ ka to baara nin kɔnɔna na fo ntɛnɛn wula la nka a bolo tun fɔlɔla ka funu sani a ka duniya tariku kɔnɔ san nin sɔrɔ a tun ye a jira k'a fɔ ko a nimisi wasalen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni fasojama ka wulikajɔba ye k'a kɔkɔrɔma don. Même si après ils déduisent des points parce que ça arrive souvent qu'ils enlèvent des points. Hali n'u ye point caman bɔ ne kun i n'a fɔ u b'a kɛ cogoya minnu na ka tɛmɛ ka kɔrɔ ne kɔni sera ka koba de waleya sabula n kɛra sababu ye ka fasojama bila wulikajɔba la taabolo min nafa ka bon kosɛbɛ. A ka gaso kɔnɔna na yɔrɔ min datugulen don jama ɲɛ ni vitiri ye i bɛ Zeneb Banse sɛgɛnnen jɔlen ye a ka naw tobitaw kunna baramaw kɔnɔna na tasuma Je suis venu la soutenir. o de y'a to ne bi yan nɔ n y'a tile duuru. C'est ma sœur Ivoirienne qui a compétit. Raison pour laquelle je suis là depuis 5 jours maintenant. Souvent, elle se sent un peu fatiguée, mais quand on commence à danser le coup. Waati dɔw la n'an y'a ye ale ka fɔlɔ ka sɛgɛ an bɛ dɔn daminɛ ne ka dɔnkili da o bɛ a lakunu a yɛrɛ fɛnɛ bɛ dɔn kɛ an nɔfɛ a bɛ a tobi anw b'a dun ka ji min a kan fanga bɛ anw na wa fanga bɛ ale fɛnɛ na kan. C'était pour terminer le talent, donc c'est que bientôt tout sera terminé. Suma ninnu ne a yɛrɛ y'a nafɛnw san walima minnu min'a la jagokɛlaw fɛ n'a y'u yɛlɛma tasabaw kɔnɔna na a bɛ taa di falatɔw ma dɔw bɛ taa lapitaniso la ka taa di banabatɔw ma a tɔ bɛ sɔrɔ ka tila lajɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛla la Frank Dosu a ka lakanakɛla dɔnden ka fɔ la a suman dɔ taara di fana mɔgɔ minnu ka sow karila Abidjan kɔnɔna la n'o ye k'u gɛn k'u wuli ka u bɔ u sigiyɔrɔw la ma. Tile 5 sunɔgɔbaliya kɔfɛ Zeneb Banse bɛ taa i yɛrɛ lafiya ni a ka duniya tariku tɔgɔ jɔnjɔnba ye.